Dante fait son analyse. Azubillahi minash shaitan rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kala Rabbi isr li sadri wa yasr li amri wa uldadatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillahi Rabbil alamina. Alhamdulillahi ya Rahman ya Allah. Alhamdulillahi ya Jal Jalali wal Kiramu ya Allahu. Alhamdulillahi ya Razaki ya Allah. Ne balala mabagaw aya chari kadaka. L'armée malienne ne monte pas seulement en puissance, l'armée malienne monte en tasma blindé, en volcanino. En volcanino. L'armée malienne monte en volcanino. Ibadon, kot machama, amenyina, kadaka, aramadien de nature, aramadien, gaini de kadi aramadien, c'est nature. Aramadien te noncier. Parce que nebadon, d'autres laka, Armadeni non cita exemplaire. Je crois que l'analogie était bien. La personne voulait vraiment faire de bonnes analyses. Mais il sait qu'Armadeni non si. Il sait qu'à comparer. Parce que Armadien est de nature. Armadien veut aller en avance et vite. C'est tout à fait humain. Orela, ni moni finadje, l'être ne fait qu'accumuler. Ni alayi kunadja, ni koshi, il va faut damn. Ni bébé bolo, magori ben belawa. Il vient avec un fond, ni moro kunadi. Il va écoute, mais vraiment. J'ai pas besoin de tout ça. Hein. La réponse est quoi? Tu ne peux pas. Il te sait. Mais oui, armadien est nature. Donc ce qui fait que, en armée, on peut baramina à la débat. Mais Massami alaye, tellement que nous, on veut de plus. On veut de plus. Amenina ou quoi barabadin ko. Donc de temps en temps, c'est très très important. Ni mo robene suit. Mendado armée là. Très intentionnellement, parce que c'est très important. Nem terga munu flane corona nube kelela yin yefamu ma flan nunu ucha na chama donc nga folu bu ben yoroina. C'est très important anga tuka wakila jigi uga donga fo kan akilibula. L'armée monte en puissance abaro kalo diripa be bo kaka blandi bema ko meda line. Donc diripa be bo ka be datunan twa kono. Le colonel Suleiman Dambélé atese ka tenyina atemo chi ati sara mola maliko fari balela. Maliko fari balela. Donc kalo il fesse à la presse. Donc abe bedatunan twa kono abe mun fo oredo mun kera oredo modo be tisama ibaro malien ame ato tisama ato ti wori quoi. C'est ni kuma fo malien yana abe do fraka quoi abe fo mako ko somo samba. Ah yeah. Oh yeah. Ame somo samba fraka. Donc kalo Suleiman abe bo monsieur Dambélé abe bo ka datunan twa kono ka be fora bo aka. Donc on a tala amena ndado dirpaka et ni kalo et kalo passé au barakelina. Mais ça o masala kala aye dirpak makana me aka galon bonne. Pression mumbu ka chamantela ina. Donc u charlende do. Fala la antumbu mechego mena ku ube mobili durula ube moto binana moto biwara moto muga bibina itoye tiseko kayeretu. Donc ube ka évoluer moto fla moto kele u chalemba moto saba. Donc pour que ka tama dugu ni nyonche alors kata ou ka jatege wale nunu ke. Donc ni jatemene kala kalo temene na jugoro mugu jugu anyo o incident woro de soro. Donc mouye attaque ouye 16 attaques de gala ni o bafara nyonga les postes de contrôle, les emprises pharma ou bien les embuscades. Donc tanu woro de gala kalo temene na. Donc, mais, jatemena kala ka foko attaque ou braquage ni assassinat ou l'unogala kalo temene na kateme janvier kaloka. Donc voilà, en tout cas fait kamunda outlo kan par rapport aux opérations. Mais en tout cas mou fara aucun. C'est que bibina ameka jatemena ka foko réseaux sociaux là. Mogo be ka pama fo Malibe qui est équipé, Malibe qui a mené, c'est pour que Kata Dangarike qui Dalkaula, c'est pour que Kata Dangarike Nord Mogola. Mali gouvernement a une force armée malienne au local laïni toué. Anga laïni mouye, ambe terrorisme kalali de la, ambe dantike wale mogo ka kale de la. Mama, que aide Wilila, qui va essayer ka forces armées au Mali finitigu
k'u bali u k'o baara kɛ o kɔni an ni bɛ se ɲɔgɔn ma. Tant qu'o tɛ le gouvernement malien Mali gouvernement Mali finitigiw anw bɛ an ka engagement de respecter. Gouvernement ye accord signé ani sanfɛmɔgɔw Mali gouvernement ko olu b'o de kɔ armée fana ko olu b'o de kɔ donc ko wɛrɛ nana kɛ mun tɛ. Donc ne bala lamɛbagaw ne bala maliyɛnw ni an ka diripa de kumakan ye l'armée malienne monte en tasuma kisɛ blindé en volcanino. Donc n'i y'a jateminɛ e ma dɔn nin ka di an ka gouvernement bɛ bɔ ka kuma an fɛ an ka todunkan na ka ɲɛfɔ an bɛɛ ye maa si t'i dogo foyi la rien n'est caché ici ko mine 6 o de dara an ka fangaw ɲɛ u ye o minɛ k'o datugunan cu a kɔnɔ attaque 16 o de kɛra kalo passé en même temps braquage ko da camanba bɔr'o la ko masa min ye ala ye u ka motoba bolila ninnu ko u tununa k'u kɛra mali wari ye u yetɔ fo ala latigɛ u tɔgɔ sisan ko ala latigɛ awɔ u tɔgɔ ko ala latigɛ oh yeah dugukura jɛra dugukura jɛra ko mototigiw yetɔ ko fo ala ka latigɛ a u tɔgɔ de ko ala latigɛ an b'o la ɛri min na n ka cɛ bamananw ko manden ko fɛn bɛ to misɛnya la ko dan ye finikisɛ ye a y'a ma kuma mɛn dɛ ko fɛn bɛ to misɛnya la o dan ye finikisɛ ye diɲɛ kɔnɔ donc masa min ye ala ye ko don bɛɛ ye zon ta ye ko don kelen o ye fɛntigi ta ye faransi tun bɛ don an ka ARN na cogo min ka d'u ye nin y'o bannen ye pewu le Mali n'est rien à s'amuser avec i ye faamuya le Mali est doté de jamais a b'a dɔn Assimi Goïta yɛrɛ y'a fɔ son excellence Simbo Dakantigi a y'i kanto ko a tɛ ka mɔgɔ si bagabaga ko c'est à dire ko minɛn bɛ Mali bolo ko jusqu'à la merde ko wa k'a tɛ ka mɔgɔ bagabaga donc masa min ye ala ye Amérique Pentagone o yɛrɛ de ye recherche kɛ k'i da don l'armée malienne monte en puissance avec nos radars rares vraiment a ɲɔgɔn tɛ mɔgɔ si bolo diɲɛ kɔnɔ ni Irisila yɛrɛ bɔra la o ni mɔgɔ damadɔni nin tɛ d'i ma ko wari b'i bolo nin bɛ d'i ma de ni Irisila ka di. Les USA dénoncent le surarmement du Mali suite à sa coopération avec la Russie. Comme Massami Alaye, comme Mali ni Irisila ka bemakan, ko blofute de, ko blofuta la de, non fouita la. Ces engins en images sont présents au Mali et inquiètent les Occidentaux et l'OTAN car cette batterie anti-missile est télécommandée par guidage radar pour intercepter les avions qui franchiront l'espace aérien malien. Ça passe le Mali parmi les pays inattaquables par surprise ou par incursion. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamdu. ولله الحمد الحمد لله كثيرا الحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وسيلا الله أكبر الله أكبر ولله الحمد مسامي عليه كم مغتسك دون مالك كاني باسا بوري توني كو نيو باني كو اي كو باسا بورو اي اوتي دوغا توني نيو باني نيكا كما تري امريكا ني افو كو ماشيمبي مالي بولوني كو ماسيسك دوكا يفم كو انتي ميسيل بي مالي بولو كو ني دونا مالي كان ايرو اري Mali biye wana Mali dia jamana avion te dia kono armement te dia kono Mali se ka mun bo ka bi ka ala jigi duguma abadon domina américain ni autant ye mulbala ke irishila la u ka service secret sanso sans fait u tera kurmani do sigi ni nga bono ni nga jano donc Mali n'est rien à s'amuser avec le Mali est vraiment quand ça vient de notre armement vraiment et notre femme vraiment masiseka doni basa boro anka donc que cela soit très clair ni américain kumakane ni te dante kumakanye ni te malien de kumakanye ni américain yere de ku yere datunan tu yere kono ko donc koni autant te ko kalama ou ka boko kalama ko le Mali est bêtement doté kuma te zirinte ni te francika hélicoptère ou bien non je dirais francika sofalan parce que hélicoptère te franci bolo yere sofalan ne be franci bolo sofalan ne bolo que cela soit très clair et clair après un long moment de doter, l'OTAN a eu preuve dans un rapport tenu secret, source Sédou Oumar Traoré. Masami Alaye ko Mali Kelengani mina sambanke. Mali Kelengani mina sambanke. Abadon d'après Alassane Dramane Ouattara ko Mali beka mina nkoro sang. Kale datunan tu akono. Jaja ali hélicoptère talebolo. Alassane Ouattara be munela kile flyna. Abeka ta
France ka chien ninnu ka police mobile ninnu i b'a dɔn France il y a tellement de fainéantisme en France tous les jeunes français c'est des policiers donc Alassane bɛ ka mun de kɛ k'a b'a ka jamana impressionné avec des petites voitures de la police non le Mali est armé aux dents pas des petites voitures de la police donc autant ko Mali ka nin mina san ninnu ko kulonkɛ tɛ dɛ ko c'est la vérité ko donc ko ni mɔgɔ min t'i yɛrɛ kalama i ka b'i yɛrɛ kalama ko donc ko Mali tɛ jamana ye i ka don basa bɔrɔ kan ni jamana min ye à l'ère des infos pertinents Dante fait son analyse an b'o la heure min na bi tuguni an ka famaw ye plan min kɛ nord la ça c'était en temps réel ni avion de ye en bataille réelle sans produit ghanéen ni an ka famaw de ye tan ka kafiridenw k'u datugunan tu kɔnɔ bɛɛ sigilen ɲɛna vraiment l'armée malienne n'est rien à s'amuser avec vraiment an ka foli b'an ka famaw ye ala k'u lakanda ala ka Djibrilayi Kamankun biru kan Machallah, un commandant du poste du centre interarmes du théâtre Est de l'opération Maliko, colonel Makan Alassane Diarra, vient de boucler une visite de terrain de 3 jours dans les localités de Bourem, Taoussa et Bamba. Le point de cette visite avec Aliou Idrissa Maïga et avec le concours de la DIRPA. 2 mois seulement après sa prise de commandement du théâtre Est de l'opération Maliko, qui couvre les zones de Gao, Kidal et Menaka, le colonel Makan Alassane Diarra a effectué une tournée de prise de contact avec les troupes du secteur 2 de l'opération Maliko. Ce long périple dans les localités de Bourem, Taoussa et Bamba du 1er au 3 mars 2023. J'ai rencontré des hommes dévoués, très engagés et surtout très volontaires. Les chefs tactiques qui sont sur le terrain ont vraiment la volonté de faire bouger les choses au niveau du secteur 2 ici. À Bourem, le Com-Théâtre et son staff ont été reçus avec les honneurs militaires par le commandant de la région militaire numéro 7 et chef secteur 2 de l'opération Maliko, colonel Abdou Samba Silla. Cette visite nous réconforte davantage et nous amène à nous améliorer davantage pour le besoin de la population, pour les besoins de sécurité dans tout le secteur de qui est aujourd'hui sous notre responsabilité. Au nom du président de la transition, le colonel Assimi Goïta, le Com-Théâtre a décerné des médailles de mérite militaire au commandant Clément Terra, à l'adjudant-chef Alou Kone et au sergent-chef Assalat Agwarni Mahacha. La visite a été mise à profit pour distribuer aux populations de Banga et Hawa 100 sacs de... L'armée malienne ne monte pas seulement en puissance. L'armée malienne monte en tasma qui s'est blindé, en volcanino. La ilaha illallah, Sayyidina Muhammad al-Nabi wa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waddahu la sharika la, lahul mulku wa lakul hamdu, awa kulli shay'in kadir. Intikala, ala danga bisse ça. Ibaron, koni miri il y a 2 ans ou 1 année et demie, il y a 100 keleni kobo au Malabi. Ni alaje, ni alakuma djenge, ali Bamako, sama sur ambe Bamako bla, sama sur ambe le mara usubi janja. Sama sur ambe le mara usubi janja. Akilibala, tumado sera, ngache, unina fokati, akilibola. Tumado sera, tiruzu na fokati, malien do nyina no beko. Avant l'arrivée de Assimi Goïta, on parlait de Bamako. Tumado kera, ne akilibala, sukuba kono moko kumenyin ngwa mina unta katra. Yefo, ulu marakaw la diga, ugo andiga haransi, Mali bek mina teki kunfe. Ils arrivaient à Bamako. Donc masami alaye bi, ni e dirpa moye, Suleiman ngabo ka fo, ko masami alaye, kulube mututuku nyini kalu utuye. Yefo, vraiment la paix a changé du camp. Koube boli biri, kouteye. Donc vraiment l'armée malienne est à féliciter. Ambola Hermina, ne a fo au nyana, ngo bo, aka fere mina, abe traîner. Aïde ama famion. Ngo bo ka fere mina, abe traîner. Ne mo fo au nyana. Ne ma fo au nyana, sur kati kono, ngoni mwoy mulbala kila, nika bo a posila. Ne mo fo nyana. Ne ma fo ngoni mwoy mulbala kila, nika bo a posila. Ah bon, ibo aux leçons dans le monde des affaires. Ni mwoy mulbala kila dron, il faut lui frapper dans sa poche. Hein? Donc, Tunisie beni tchekse diaina, jafouar dente temouka. Tunisie président, c'est trop tard. Hein? Maintenant, il veut jouer les innocents. Parce qu'il a été frappé dans sa poche. A bora poche là. Donc, ni fouar dien, rasisi, jahanama kono moy, ali nyinta da kono mogo soko dunai, banisira hilaka, abeko furauna. Ni tchen, munekera. La Banque mondiale suspend
son cadre de partenariat avec la Turquie. Après les attaques racistes étaient contre les subsahariens, une victoire, la lutte continue. Masami alaye ne a fo aw nyana farafindenw abene toyon ne te galon foyi tikawe ne te fefe maîtriser ne te ndado la nya fo nyana ngo Mali politicien nunu ka manamana ko Assimi Goïta ngo alsa mo mene ku datuna ntwa kono nyo fo aw nyana ngo nu datuma ma tchu kono uta dabla parce que mulbaliya ni ya yoro abe mulbaliya de banki yefamu karo mo mangaw ko mande ko mo karo gelen iba kulo tigedi mɔgɔni fin karo gɛlɛn i b'a kulo tigɛ de Mali kɔnɔ an ka molobaliya min b'an ka jamana kɔnɔ a bɛ hakɛ to kuma n'a fɔcogo de don a bɛ fɔ de ma maninkakan na Manden laginɛkaw b'a fɔ de ma ko adamaden koro gɛrɛma mɔgɔ koro gɛrɛma i kɛtɔ k'a kulo tigɛ a kulo tigɛtɔla de y'a di donc masa min ye Ala ye tubabuw bɛ karo gɛrɛn dɔn kojugu les blancs connaissent les karo gɛrɛn e m'a ye u bɛ k'an maîtriser il y a combien de décennies de cela parce que tubabuw b'a dɔn e m'a ye Afrique chaque fois si un président déconne u bɛ mun k'u la il mettre l'exemplaire mun de la i b'i yɛrɛ ɲininka ko kun mena an ka masakɛ dɔw tɛ se k'u yɛrɛ b'u bolo parce que mun de la et il se souvient ce qui s'est passé aux autres mɔgɔninfin il faut mettre les gens il faut mettre l'exemplarité aux autres pour que tɔw k'i bonya donc tubabuw bɛ nin art dɔn trop les blancs mɔgɔ minnu b'a fɔ la u b'a dɔn bɛ ka mun fɔ les blancs comprennent cet art u bɛ nin dɔn kojugu et ils utilisent à leur avantage donc u b'a utiliser u ka avantage la parce que u b'a dɔn ni mɔgɔninfin ye molobaliya kɛ dɔrɔn i b'a bugɔ a kulo kɔrɔ de ka da ye o la i ne su gosi ɲɛnamaw b'i lamɛn donc banque mondiale de y'a bɔ sa yɛrɛ la k'a fɔ ko vraiment olu ka partenariat bɛn ni karama min bɛ olu ni Tunisie cɛ ko donc k'olu y'a jɔ u y'a jɔ mun de la ko parce que ko Tunisie président ko raciste don a t'a yɛrɛ bonya a t'a yɛrɛ dɔn a tɛ maloya a bagara africains ma farafinw ma donc parce qu'il est raciste donc Banque mondiale ko vraiment ko lui il va arrêter il va suspendre son cadre de partenariat avec la Turquie donc masa min Ala ye u tun bɛ wari min sɔrɔ juru la o tɛ d'u ma tuguni donc qu'est-ce que la Turquie va faire maintenant Turquie bɛna mun de kɛ sisan wari tigɛr'u la donc an b'o la heure min na Turquie président a bɔra ni lisi jamjambaba baden dɔ ye ko donc k'ale seginna kɔ ka bɔ ni règlement baden parce que a gosila a poste la maximum de partage donc a gosila a poste la sisan maintenant c'est trop tard on va pas régler hein. C'est fini c'est trop tard le monde ne fait plus confiance à ces racistes diɲɛ dalen t'a la tugun diɲɛ bɛɛ tigɛlen don nin na c'est un raciste donc a seginna kɔ mais c'est trop tard il y a eu des morts mɔgɔw de sara donc c'est trop tard monsieur le raciste c'est trop tard adamadenw sara plusieurs blessés mɔgɔw de blessera monsieur le raciste c'est trop tard si à des propos négrophobie incidents à la haine et à la violence contre les noirs africains monsieur le raciste c'est trop tard il devrait plutôt rendre des comptes devant la justice et être condamné sévèrement. Notre dignité n'accepterait pas que cela soit très clair. Monsieur Saïd, le raciste, toi tu es un fake personnalité. Vraiment, toi tu dois être pendu devant le monde. Tu dois aller devant les barreaux du monde. Abat la culture de la négrophobie en Tunisie. Donc, que cela soit très clair. Vos excuses ne seront jamais de bienvenues. Donc, c'est ça. Avec Asegako, avec Bereki Dona, Afrique, dirigeant bourreau la Tunisie a présenté ses excuses. Bon, comme ils ont présenté leurs excuses, tu sais, nous sommes des frères, tout le monde fait des erreurs, des putains de conneries. Non, ce monsieur doit être jugé. Turquie président a traité tribunal de la Diabé parce que c'est inacceptable et ça ne devrait pas être accepté et il doit être puni devant le monde parce que nous sommes puni, nous sommes exemplaires. Donc c'est très très important, il doit être devant le barreau mondial parce que pourquoi Sara, pourquoi blessera, pourquoi traumatisera et vous n'avez pas vu les femmes guinéennes. Nous sommes dans l'aéroport là, nous témoignons, ça c'est le droit international. Ni ONI CEDEAO, il y a ONI UN, ni quel Kumula, ni les droits de l'homme. Ce monsieur a violé les droits de l'homme mondial devant tout le monde. Ça n'a même pas été caché. Je vais être très surpris. Vraiment, il doit aller
Je parle de Tunisie, je m'excuse. Je parle de Tunisie. Le président de Tunisie doit aller devant le barreau international. Akangata jugé. Droit de l'homme n'est pas bolininga. Ni tchengata kasourla. Parce que moro sara, moro tora, moro bon la dia femela. Donc vraiment, ne crime mié, akra bes glenyana. Vraiment, ne bolo, korebekenna, Inch'Allah. Le président tunisien ne vaut absolument rien. C'est un raciste et il doit être puni pour son action. À l'aide des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Ambola Hermina et équipement militaire américain dans le nord de Dinia et Pologne. Ni Pologne jamana kono. Américains ont quelques minutes de sigle mensa. Ndai ka ntarobe ka fefe makono. Il est rapporté qu'une partie de l'équipement a été déployée dans le cadre de la mission Atlantique Resolve visa à renforcer le flanc et l'OTAN d'autres parties sera envoyé en Ukraine. Donc, Massami Alaye, les Américains ont quelques millions de temps. À Kelmeka, Massami Alaye, Pologne Fantew, les pays américains ont quelques millions de temps. Donc, on est d'autres de Mounoumatra et Ukraine, on est Jamana Weroula, donc les pays américains ont quelques millions de temps. Donc, en Boran, les Kalama, les Dien Break, nous y badori, Katakada Auma. Donc, on est Américains ont quelques millions de temps. Nous avons Mouken Natan, parce que guerre est revenue à ban. Massami Alaye, guerre min bantuma sera. Alsa, ou le est doté, je ne sais pas pourquoi. Nebolo, ce que l'Amérique doit faire, c'est d'aller faire la guerre elle-même, au lieu d'envoyer des équipements. Équipements, donc, à ce que quoi. Donc, au lieu de faire, je crois qu'il est temps que vous ayez quoi. Amebola, une nouvelle demande à Auma, breaking news bambolo kada Auma. Anya fo président yana, ko aka poste de changement, aka guerre ou là. Donc, anya keleka laya, masami alaye, président Kumakaname, Assimi Goïta, son excellence, il nous a écoutés. En quoi que force de changement ne doit pas être négligée. Donc, sur quel Kokala Maïga, Assimi Goïta, ou Yan Kumakaname, vraiment boufouillant, coup tantôt, coup volument don, nous le faut, ni nous manquera Romina, Amba Wasso, Amantan d'ici Gouchinaï. Yoromi fait là, ni Flibé, Ambe Bo, Amantan d'ici Gouchino Fene, il n'a faut qu'on maman délicate. Parce que, en bérébé n'a fait. Mais ni président, il manque de drôle, les dates de Bokafo. Donc, Massami Alaye, président, ça c'est la troisième personne, ne m'a fli, ou bien qu'on nommé 600, intentionnellement, il est fameux. Le docteur, docteur Kane, à Toborankono, et docteur Alaye Bokoum. Donc, docteur Alaye Bokoum, est président, a nommé, et on y, sur quel Kokala Maïga, qui a placé Dama, vraiment, ça c'est à féliciter. Ça c'est à féliciter. Ça c'est 1 plus 1 est égal à 2. Ni ne fera président, ça c'est le bon politique. Ne politique mani. Docteur Alaye Bokoum nommé charge de mission à la primature. C'est vraiment mérité. Donc Abadon Afo de Alaye Bokoum, c'est quelqu'un qui sur lequel fait beaucoup de confiance. À plateau camp, c'est un homme compliqué, vraiment un homme digne de sa personne. Vraiment à Djugo Kain, c'est un homme de caractère. Avec Djamana fait, Maliko Fadibala. Et puis avec Choguel Koukodaï. Donc il va donc à fond, il va faire l'affaire de Choguel. Mon sitina doit qu'il bassa boroy vraiment ne dante ne kosu nous kadine kodugu parce que Assimi Goïta a yank makaname. Avec la force de changement guerre ou la don yefamu beseka taka donkle mais il est en train de faire anani atrani petini MT aklaka memetata yere wolola kaklaka docteur Alaye Bokoumta donc ameka Amarasila feneta makono je sais que ils vont faire sourire Amarasila il sera pas négligé ça je suis sûr et certain et je sais que Boumabel et puis Atoroborangono et les Bill Commune 2 tous les restes là même les Kouyaté tout ça là mais don de dos parce que les messages de Asimeka ira au bella Kanyaba au bella Amanina au Chico et il va prendre soin de vous tous Inch'Allah donc ça c'est à applaudir vraiment félicitations docteur Alaye Bokoum il faut nous rendre fiers. Nous sommes tous fiers de toi. Vraiment, félicitations. À l'ère des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Angabola, Angandado, Dien, Kibara, Waraoula, le plus vite possible. Anga international Nouzoudama, Ango Datounan Tchouakono. On va parler un peu avec moi, Dien Nouzouka. Très bien. En même temps, que Francis Sono Iraoula, Yananga Bidjemka et Dache. Donc, à partager, maximum de partage. Très vite. Ambola Ermina, passager, allez gently. Trying to stop flight attendant openly emergency door.
nga cɛ américain avion kɔnɔ sanfɛ u ka avion mun tɔgɔ ko United Airlines o avion masa min ala ye n'o ye Amérique avion compagnie dɔ ye client dɔ de tun bɛ avion kɔnɔ a wulila u ka exit line na mɔgɔ bɛ avion na mɔgɔ bɛ se ka bɔ yɔrɔ min fɛ ni gɛrɛgɛrɛ kɛra avion kɔnɔna la masa min ala ye a ye muru de ta devant tout le monde attempt open emergency door to stop flight attendant muso minnu bɛ i janto i la avion kɔnɔna la masa min ala ye ni passager ye muru de ta ko fa k'a digi muso kɔnɔ devant tout le monde quelle violence donc tubabu b'u jɔ ko violence b'an ka jamana kɔnɔ ni Amérique ka avion kɔnɔna de ye tan donc tu jɔ an ka dɔn mɛn yan ayi sɔntaninw b'an bɛɛ ka so mɔgɔ sɔnjuguw b'an bɛɛ ka so fantaninw b'an bɛɛ ka so gerebuninw b'an bɛɛ ka so muso cɛjugunin bɛ bɛɛ ka so cɛ cɛjugunin bɛ bɛɛ ka so donc mais anw ta de bɛ minɛ k'o fiyɛ buru la i n'a fɔ ko mɔgɔ t'olu ka so i y'a faamu nin kɛra Amérique de ye nin kɛra il y a 2 heures de cela i y'a faamu the incident took place during a Sunday flight from Los Angeles to Boston. A United Airlines passenger was arrested after he allegedly tried to open a plane emergency exit door and then allegedly tried to stop a flight attendant, according to the U.S. attorney official Massachusetts. Donc Massachusetts, Amérique et tribunal nin fo kayira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ ko la violence est aux États-Unis a dan t'o ye dɛ a bɛ kɛ hali ka avion to sanfɛ donc mɔgɔ fatɔ de kɛlen bɛ ka yanfa nin bɛɛ ye drogue ka baara de ça c'est la drogue ni adamadenw bɛ drogue ta dɔrɔn u bɛ nin ko sugu de kɛ dans des lieux qui n'est pas vraiment admissible u bɛ ko kolonw kɛ parce que u bɛ drogue de ta yan kojugu u tɛ se ka balo ni drogue tɛ quoi que cela soit très clair à l'ère des infos pertinents Dante fait son analyse an bɛ bɔ yen an bɛ diɲɛ nouvelle wɛrɛ di aw ma tuguni au cœur des infos je vous donne des informations mondiales an b'an t'o la sisan FBI American FBI ye faamu to reveal worldwide threat facing the US donc American FBI ko Amérique bɛ ka problème baden face diɲɛ bɛɛ kɔnɔ ko donc ko l'Amérique risque d'être vraiment c'est-à-dire ko menace bɛ ka bɔ diɲɛ fan bɛɛ contre les États-Unis ni FBI et patron ba kumakan ni the State Intelligence Committee is holding a hearing the week featuring top intelligence officials to discuss the greatest global danger facing the United States of America following the incident of the Chinese surveillance balloon down off the coast of the South Carolina and other unidentified objects in American airspace. Ko donc, ko parce que ko kile fila in na u nana ye Amérique kɔnɔna la u ye minɛn dɔw ye minɛn minnu yɛrɛ n'a ma se ka dɔn c'est à dire ballon min sera sanfɛ o ballon dɔrɔn tɛ Chinois b'o dɔrɔn ci Chinois ye fɛn wɛrɛw ci mun tɛ ballon ye fɛn dɔrɔnw cira Américains yɛrɛ t'a dɔn mun don ko donc ko basé à ces attentes vraiment donc sisan basé à ces attentes donc ko Américains u jɔrɔlen don kosɛbɛ u jɔrɔlen don ka d'a kan ko vraiment ko Amérique menacé don ko il peut avoir beaucoup d'autres attaques contre les États-Unis donc les FBI et agents secrets intelligence c'est-à-dire secret service min ka bon ni Amérique secret service bɛɛ lajɛlen kalo olu fana bɛ bɔ ka taga congrès de la i n'a fɔ ko Mali diripa bɛ bɔ cogo min na k'i jɔ maliyɛnw kɔrɔ ka kuma u fana bɛ t'u sigi congrès de la u bɛ ala kali u bɛ tiɲɛ dɔrɔn de fɔ rien que la vérité rien est secret donc ko Amérique vraiment risque d'être attaqué parce que ko Chinois bɛ ka Américains d'accord bɔ o d'accord bɔli dan ye à l'ère des infos pertinents Dante fait son analyse nga cɛ Chinois tɛ kulonkɛ la dɛ Chinois tɛ kulonkɛ la dɛ les Chinois ne s'amusent pas avec quelqu'un ne yɛrɛ tun tɛ nin kalama yɛrɛ masa min ala ye un des billionnaires américains billionnaire de ye nin ye il est bêtement riche c'est un américain ale kumana Fox News la a kumanen Fox News la a y'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko wari min b'ale bolo Chine k'a tɛ se k'a labɔ ko Chinois tɛ sɔn ka bɔ n'a ka wari ja ni ye investisseur ba ye ni ye wariba investisseur Chine ni ko k'i b'a labɔ u tɛ sɔn i k'a labɔ i m'a faamuya ni ye wariba investisseur Chine ni ko k'i b'a labɔ u tɛ sɔn i k'a labɔ donc masa min ala ye Mark Mabus executive chairman at a Templeton Emerging Market Group speak during the Salt Lake Conference in Las Vegas, Nevada, US May 17
2017, retire Richard Branson. Shanghai, March 5th, retire billionaire investor Mark Mobus told Fox Business he cannot take his money out of China due to the country capital control, cautioning investor to be very, very careful about investing in the economy and their tight government grips. Jaja loi do be Chine. Au loin, a-t-il permetté qu'il be boni wori Chine, ni wori investir Chine. Donc sinon ko Mark Ninchen c'est un billionnaire américain atoko Mark Mobius ko Mark Mobius aka wari kaseka la bo ko parce que ko country capital control kada kan Chine ni investir la Chine jamana kono le gouvernement contrôle l'argent que tu as investi. Ce n'est pas seulement la Chine qui contrôle le business qui contrôle. Donc gouvernement fene biga war contrôle la Chine par la force. Donc ko aka wari munu Chine kal seka silabo il est obligé de rester investir en Chine par la force. Donc ay kanto américain ma comme ngo kanu ka war investir Chine ko parce que ni ka war investir Chine ko to so ka bonaye. I have an account with the HSBC in a Shanghai. I cannot take my money out. The government is restricting flow of money out of the country. Mobus Finder and a Mobus Capital Partner. Donc, le gouvernement ko kaka drome clé. Misikara jarati kaseka labo. Donc, on a yoro jaka train. Aseka worfou labo. Donc, worimbe abe baraka Chine yebi abe baraka Chine chini. Donc, ni me mune ira ona amunu me aventure la. Ni be message de en aventure au boulot. Ni koro e mune mogoni fin il va voir dépenser il faut barade ni beye ka awla encourager ni beye ka anga wuli ka bo sunola ni drome kelembi bolo na dafara drome tana drome shegin bola il ka investir fabara il ka drome fla garder mogore bara parce que yurukuru me djila ateke bambay ni américain ni un multimilliardaire américain aka milliard investir au Chine yefamu mais chinois ko katseka ka worta yefamu donc mo munu me Amérique malien munu me jamana tola on africain munu me jamana tola donc if you start to invest your money in other people's country when you need that money they will not give it to you. Donc ni ga wori investisseur mo ga jamana kono dumna ni mo be wori la uta di made que cela soit très clair. Donc beka il faut bara yirukuru même djila teke bambay donc il faut que on investisse chez soi-même. Il faut qu'on a bo au procrastination na anga bola anga ndado je nouvelle wori la Pentagon investigated possibility China is using a crane to spy on a US military shipment. Donc au Pentagon mo fone ko kulube investigation na ko parce que ame kuma la erimna ko Chine me ka crane munu me bla bâton danga la dans les grands ports munu me bâton ta oni ka conteneur ta ko Chine o me ka crane do utiliser pour que vraiment ou ka secret service ou ka a degu c'est à dire ka assurer quoi et spy qui dogo ka bofeno kalama ko donc ko Chine be ku dogo ka bulu ka secret o kalama avec leur crane ko me ki mana joli abi ko crane ne do mais ko crane te ko c'est des caméras et c'est des ordinateurs pour vraiment prendre leur secret yefamuya vraiment kubeka ore kulula donc Chine ngiga Amérique datuna twakono ni Chine te yinga bomchi Amérique c'est à dire Chine a montré tout ce qu'il peut qu'il veut vraiment se battre avec les États-Unis ça nous te yinga na do Amérique konna la bon ARA FBI mo ko makana me ko Chine va attaquer Amérique ko il risque d'être attaqué ko globalement c'est pas seulement l'américain c'est partout dans le monde en tout là au club Pentagone fait une nouvelle wore tourni Pentagone est a forcer ça ko vraiment ko Chine be fuka dangana ko be ko secret au Suède dangana. C'était le ballon où il faut faire en même temps qu'on a attaqué là en même temps au bâton d'affaires là ni Joma te fly c'est vrai la chinois ou Joma américain na ni Joma te fly c'est vrai là ni Joma dia dar ni te Joma ede ni jonti yadi yefamia aya ala te jito non la ça alors que ni na histoire là je yefamu en 1934 c'est pas seulement les États-Unis les Français même assassinaient les Chinois dans le sol africain. Depuis 1921, pour 1934, il y a eu 20 000 morts africains. Ce qu'on appelle les océans Congo. Nous qui Congo jamana la. Tumamina toabu bolo ko Congo yutai. Foué araïda. On sait que c'est bonanga jamana sanouni, jamana jamaouni, jamana luluye. Toabu ye frafion. On est chinois. Au quel est là où ils ont assassiné à peu près 16 000 Chinois. C'est fou contre les Chinois, oui. Femme tout monsieur là où d'ailleurs Phoenix aide. On a mort, il can dire que mort là. On a été Joma fait. N'était Joma fait, n'était Janfa fait. Ni femme flying, n'était soama. Parce que Aramadi, ebe baradi doma bi, Chini obe baradi ema. Et y'ebe dola douma bi, Chini obe kika présent. Et John Mbadon ko asimeke Mali présent bi.
le jour que Assimi était ici, qui savait que ce monsieur allait être le président de la République du Mali. Donc, moi, quand je dis que moi, je ne m'amuse pas avec mes relations. Moi, je ne prends pas mes relations comme cadeau. Parce que, mon fille, quand je dis que je là. Donc, au lieu de l'Amérique, à un moment donné, il y a quelques années de cela, en 1934, la Chine n'était rien. Les Chinois étaient assassinés, pas seulement par les Américains, mais aussi par les Français. Nous avons beaucoup de Chine. Bi, olu te ka bo kɛ Amérique kan dɛ u bɛ ka don Amérique 18 mètres de kɔnɔ fo ka yiru la k'u bɛ fɛ ka guerre k'u fɛ. Donc counter-intelligence official describe Trojan horses as the new Hawaii. The Pentagon is investigating whether China is using construction crane and American Paul as a Trojan horse to spy on the US military. Donc Ambola Ermina Pentagon ko kulubina investigation na wuli ko parce que chinois ku keleme ka crane u ka machine belebele banni ni ye soja banni sa Mali kono sisan nu be ka projet banni jɔ sisan nu be ka building baw jɔ i be crane ne donc ale be mɔgɔ la yɛlɛ fo so sanfɛ ligiligi la machine mina sigi ka a monter duguma walasa a kana se k'ale bouger projet baw de be kɛ ni crane ye donc chinois keleme ko nani u keleme ko bila Amérique port la u ka bateau kama mais masa min ala ye ko ce ne sont pas seulement des cranes que c'est des canaux de vraiment investiguer toutes les informations que les États-Unis utilisent comme canaux. À l'ère des infos pertinentes, moi Dante, je fais mon analyse. Aya partager fanbɛ fɛ a la do bɔlɔ bɛɛ lajɛlen fɛ bo ka fɛgɛ yɔrɔ min na a bɛ tigɛ yen de masa min ala ye Tunisie datugunan cunna kɔnɔ Tunisie président il veut jouer les gentils maintenant mais c'est trop tard n ko molobaliya de ye diɲɛlatigɛ kow ye ne ma nin fɔ anw ɲɛna molobaliya don dɛ e m'a dɔn maloya ka bon Tunisie président kun bɛ nin daba diya in na k'a disi gosi k'a yɛrɛ kɛ i n'a fɔ ko mɛlɛkɛ mawutu ja fuwari de don ja c'est un gros lâche n ka cɛ wari tigɛra la dɔrɔn banque mondiale ko k'ale n'a tɛ balimakɛ dɔrɔn farafin bɛɛ y'a ka proposition ta dɔrɔn n ka cɛ a bɛ kasi la sisan k'a yɛrɛ kɛ monsieur gentil ye mais a tɛ Tunisie président na dɛ fo ni Afrique président naloma den min ko k'a bɛ adamadenya kɛ ni Tunisie tuguni ka sɔrɔ k'i jɔ ko les états n'ont pas d'amis les états n'ont que des business ça c'est de n'importe quoi quand ça vient de l'affaire de Tunisie vraiment on doit vraiment laisser ces bandits en paix c'est la vérité an bɛ bɔ yen an bɛ nouvelle wɛrɛ d'aw ma the fight could be left to the swim of Elon Musk, DJ Vance, and other linked to privatize a space defense tech. Donc, koni keleme yoromina, kube songa keleto Elon Musk bolo, parce que monela, sans faire la kele, no technologie mounoume sans faire, que peut-être que les États vont les privatiser, parce que d'autres n'a pas gagné. Donc, amola ermina, qu'on a folie d'Ibrahim Fanyena, a growing number of a company are raising to get into the space defense business. Ko amekmala ermina ko dia compagnie a caman ba de bɛ ka don sisan sanfɛla business la donc mɔgɔw tilala dugumala business la mais sisan u bɛ ka taga sanfɛ de sisan k'u bɛ taga sanfɛla business la parce que u tɛ ka se ka Afrique sɔrɔ tuguni comme ils veulent donc ils sont obligés ka to ka ressources ɲini yɔrɔ wɛrɛ parce que an tɛna an ka dugumala d'u ma donc masa min ala ye ko compagnie bɛ ka wari investir c'est-à-dire les grandes compagnies les Amazon les Elon Musk et les Dangote etc wari ba bɛ mɔgɔ minnu bolo ni ala ye mɔgɔ minnu sɔn nafolo ba la donc k'u bɛ ka sisan u bɛ fɛ ka taga sanfɛ de u bɛ ka course kɛ sanfɛla de la sisan donc ani mun a bɛna bɔ ani mun kuma la mɔgɔw bɛna taga u ka marché kɛ sanfɛ yɛrɛ inshallah donc u bɛ k'o de préparer diɲɛ kɔnɔ n t'a dɔn kun min na parce que an ma tila dugumala la fɔlɔ yɛrɛ i y'a faamuya but a major conflict of interest scandal could be on the horizon ko mais ni nana lajɛ ko problème ba de bɛ yen parce que conflit intérêt caman b'a a ko la donc ça sera pas aussi facile one such company through anomaly is using artificial intelligence to pilot small satellite that will be able to detect a spy satellite from adversary like China and Russia. In October, through Anomaly, which is a backed by the U.S. Senator DJ Vance, a capital firm, Narja plan to launch 2 vehicles from the U.S. Donc, Américains ont keleme ka technologie do inventé, abo foma ko through Anomaly. Donc, au fin, on devait s'en faire. Ka jamana tɔw ka intelligence k'o soin donc olu bɛ ka dugu minnu ka intelligence soin ça c'est la Chine et la Russie donc o fana problème ba bɛ yen
Donc sanfɛla kɛlɛ de bɛ yen tuguni ninnu saba ninnu n'o de fɔ n ko fo dɔ ka kɛ patron ye c'est-à-dire nin ko bɛ cogo min na nin se ma se ma ɲi a kan ka dabila à un moment donné on doit savoir si c'est la Chine qui est première puissance mondiale ou si c'est les États-Unis o de la Chine bɛ fɛ ka kɛlɛ kɛ Amérique fɛ walasa sebaga ka dɔn bɛɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ ne bala lamɛnbagaw à l'heure des infos pertinents moi Dante j'ai fait mon analyse an ka da don Faransi la le plus vite possible parce que c'est très très important mɔgɔ mɔgɔ bɛ ne dɔn moi je suis très consistant ne y'a fɔ aw ɲɛna ne ye n ta fɔ aw ɲɛna n ko ne tɛ fɛ Français ka kɛ an ka langage ye an ka jamana kɔnɔ langue de travail moi je trouve ça on est toujours des esclaves. C'est ça mon opinion et j'ai mes preuves. Si quelqu'un d'autre a d'autres preuves, il y a besoin de quelqu'un qui bon il a prévu, il a bella. Ne bolo oredo parce que c'est les preuves. Niko quitte jamana fait. Il jamana tika nyonga sala. Jamana madelika qui fait. Jamana mi en fara, gauche droite, left right, ye famia. Jamana mi mangota ana. Niko kibela ko ka kangi ka barake kan. Ne bolo o te jonya ere, o e jon denyade. O jon denyade. Mani tchengma ani tiete clé. Donc ne bolo oyodi. Pourquoi je dis ça? Ni nana la djé kono ne bala la mebagaw an bebe voyager nene a fo aw nyana ngo France président me voyager minke Afrique ni et France tché atoka ali France re jamana kono abedo la ay amane ka kuma mew ngo France président Macron il fait plus de voyages entre l'Afrique et la France que les voyages qu'il a fait en France même. Donc Macron il est le président de l'Afrique ou bien il est le président de la France. Donc la France n'a pas de problème. Donc, si ce n'est pas le cas, notre problème, pourquoi Macron voyage en Djamana Kono plus qu'il voyage chez lui-même? Donc, il faut qu'on sorte dans l'idéologie de négritude. Le Mali ne peut pas dire qu'il a bâti la France et on ne veut rien avec la France. Et le Mali dit que leur langage de travail sera la langue française. Ça, c'est d'être même plus esclave. Ça montre la paix à la première place. Donc, il faut qu'on quitte dans ça. Donc, Macron ni voyage bang Afrique. Statistique ya rana ka fo anyana. Koni nana la die. Macron a fait plus de 17 ou 20 voyages en Afrique. A mon voyage qui est Ali français là. Pourquoi? Parce que Macron se sent en contrôle si ça vient de l'Afrique. Macron croit que l'Afrique ça lui appartient. Ça c'est 1 plus 1 est égal à 2. C'est-à-dire, je veux dire tout simplement, ni Macron nga jamana yere kono, France région be, France campagne be, France dugumnu be, na fo Mali be tomina. Macron ma voyage mwanke France yere kono folo. Asigini sanche. Mais Macron sans ça, abe takaninga segina nga jamana kono, il n'a faut qu'il est allé des gardiens, allé banga président garder. Mais cela montre que vraiment l'Afrique l'appartient, que tu es d'accord ou pas. Mais ni nana la dire, pourquoi anga mabo français là? Quand tu regardes en Congo-Brazza, en 1921 jusqu'à 1931, ni nana la dit 1921, quand on a 1934 là, il y a eu 20 000 morts africains. 20 000 morts africains. Francio Orefara, Congo, Wolsanga Araï Dawi. Araï Ndana Foufola qui fou. Araï Ndana Mounila, ou Kode Kanga impôt Saroui. Donc impôt Sar la tout de me. Impôt Kme Sarade, il te worte dimare, il ka barade ka impôt. Bon, ni ma songa impôt Sara, ou bifara. Donc tellement que vous frappez traumatisé, Taoro Kunta Ana, Borota Ana, Orlaramaden, quand Armaden traumatisé. Quand tu traumatises un être humain, il devient, ça dit stress, il va faire quoi? Donc les gens étaient un de stress. Où il y a français. Donc on est Congolais, on est Belgiens, on est Congo, Océan. Car Raïda Toboué, Foufola qui fut au Caire en 1921 jusqu'à 1934. Tellement que Toboué a un taureau. Tobou ko oma, ou comment on voulait à l'époque, ko Olasso Koro, que les Noirs sont des bêtes. On nous appelait des bêtes. Donc, ni nani sika la dje. Et moi, je suis béké là. Et puis, c'est que est-ce que nous sommes des bêtes? C'est une question de marque. Question de marque. Je vous laisse faire votre propre analyse. Moi, je 20 000 personnes font là. Quelqu'un qui tourne ko bête, ko naluma, moi, je kodon, naluma, missi, bagan. Et quelqu'un qui a fait, qui boka kanta, ko kika barake kain, o connaît basa boroide. Basa borote te mokan. Donc, ne ka essayer ka labourer konala, aka bo sensibilité konala, aka na réalité là. Il faut revenir dans le monde des réels. Il ne faut pas vraiment vous cacher derrière vos anomalies. Il faut fesser la réalité. Quand le Mali continue d'utiliser la langue française comme langue de travail, on est en train de jouer les bêtes. Nous sommes que des esclaves. Là même, on justifie
la supériorité des Français. Ne klobe au mangana mbeka au belame nte mo trop fort. Mais là c'est le niveau de maman trop fort. Que cela soit très clair parce que quand ça vient de l'affaire du Mali, nya fo benyana, on nul ne safe. Nul ne safe. Donc il faut pas essayer de bluffer les Maliens. Pour moi, ça c'est trop personnel. En tout cas, toi, quand tu as une langue de travail, avec la canaux du Malien, vocabulairement, que non, qu'à bana PPP, à ma ban. Langue de travail, quand toi, en a fait qu'on a là, ça veut dire que le Mali joue des bêtes. Le Mali fait que la France est toujours supérieure. C'est la vérité. Si la France n'est pas supérieure, pourquoi la langue française est notre langue de travail? Donc il ne faut pas vraiment nous embêter avec vos putains d'analyses. Il ne faut pas vraiment nous embêter avec ça. Moi, je n'ai pas peur de la France. Si vous êtes peur de la France, il faut aller vous asseoir et donner le travail à quelqu'un qui s'emballe de la France. Que cela soit très clair. À l'heure des infos pertinentes, j'ai fait mon analyse. Donc, nous sommes Maliens. Mais ça, on va se à la cala, à la français, peut-être on a courage du gouvernement. Aujourd'hui, je vais vous parler de la construction du chemin de fer Congo-Océan. Pour faire simple, il y a des richesses en Afrique centrale, d'accord? Et donc, à la suite de la conférence de Berlin, l'objectif des Européens, c'est d'exploiter ces richesses au maximum et de les exporter vers l'Europe. Belle jointe vif. Entre 1890 et 1898, ils vont construire un chemin de fer ralliant Kinshasa à la pointe de l'océan Atlantique, donc à Matadi. Alors oui, tu me diras, il y a le fleuve, mais en fait, le fleuve était difficilement navigable à certains endroits. Donc, on est obligé de construire un chemin de fer. Du coup, toutes les marchandises qui devaient rentrer dans l'Afrique équatoriale et sortir vers l'Europe devaient passer par ce chemin de fer. Mais bon, vous connaissez la France, elle avait pas du tout envie de dépendre de la Belgique, donc du coup, ce qui se passe, c'est qu'ils vont eux-mêmes décider de construire leur propre chemin de fer dans l'Empire équatorial français, en passant bien évidemment par le Congo-Brazzaville. La construction de ce chemin de fer se fera de 1921 à 1934 et sera ultra meurtrier. On compte plus de 20 000 morts, africains et chinois. Non, t'as bien entendu, je vais t'expliquer. Comment sont recrutés les Africains? Peut-on vraiment parler de recrutement? Plutôt de l'esclavage colonial. Quand l'Empire lance l'appel, beaucoup d'entre eux qui ont été traumatisés par les guerres ou par l'esclavage décident de s'enfuir dans les pays voisins. D'autres se suicident. Du coup, les Français font des rafles dans les villages et attrapent les Africains, du coup les Congolais, au lasso, comme des bêtes. Faut savoir qu'à l'époque, les indigènes devaient payer un impôt pour pouvoir vivre chez eux. Donc, pour payer cet impôt, on ne leur donnait pas d'argent, mais on les exploitait dans tous les projets de l'Empire. Ce qui fait qu'en fait, pour le chemin de fer, ils n'avaient pas le choix, ils devaient y aller. Sinon, certains étaient exécutés. Quand on voyait des déserteurs, ils étaient exécutés. Du coup, entre 1925 et 1928, le taux de décès, il est juste énorme. Et les désertions, n'en parlons même pas. Pour ne pas manquer de main d'œuvre, les Français vont faire appel aux autres peuples de l'Empire. Tchad, Ubangi-Chari, Cameroun. Mais ça ne changera rien au taux de mortalité qui ne fera qu'accroître. Conditions de travail dangereuses et déplorables, malnutrition, piqûres de serpents, épidémies, maladies tropicales, mauvais traitements, le tout ajouté à la dépression, feront que beaucoup d'Africains succomberont sur le chantier. Les Africains sont exploités au maximum. Les sociétés de construction ne voulaient quasiment pas utiliser de machines pour faire des économies. Et comme les Africains sont là pour ça, dès qu'il y en a un qui meurt, c'est pas grave, on le remplace à côté. À cause des décès massifs et des désertions massives, l'Empire français fera appel au gouverneur de l'Indochine pour recruter 600 Chinois qui arriveront à Pointe-Noire en 1929. Ils auront le droit à un petit temps d'acclimatation. Parmi les 600, il y en a 400 qui vont retourner en Chine à cause de rébellions. Et sur les 200 qui vont rester, il y en a qui vont mourir sur le chantier. Et il y en a que 3 à la fin du chantier qui décideront de rester au Congo-Brazzaville. D'ailleurs, il y a un cimetière chinois au Congo-Brazzaville, où justement il y aura les anciens ouvriers. Des activistes et des écrivains français vont dénoncer cela. Mais peu importe, le chemin de fer sera terminé en 1934. En 2013, on a le CRAN qui porte plainte contre l'humanité. Mais bon, Hollande a dit qu'on remboursera rien. Donc, mais ça, on va se à la calade. Donc, quel est mon point? Mais faut que mon effort. Quel est mon point? 1 plus 1 est égal à 2. Ni quel fera quel cas, on veut faire des dimanches. Donc, mon veut faire fin dessous. Mon veut faire fin na dimi. Mon veut faire fin na bois en ola. Donc, on veut faire une histoire de ira ola. Ka ira ola ka fo. Qu'on en manga français ka kanfo. Pour que aka donga fo, ko français ka kanfoli en fait. Ko foria de don avec tout le respect. Pour que aka donga fo, ko français ka kanfoli en fait. Ko kofla djega de don. Mon français Chine toro. En 1929, la Chine était dominée par la France. Non seulement dominée, ils les ont assassinés. Mais bi, Oulubeka Mouneke, Oulubeka Amérique dominée, Oulubeka Kelet Américain. Donc en 2013, et Congolais français yininga ou quand un crime de guerre là alibi ou madouma. Donc pourquoi on m'a fait quand on travaille langue de travail français. Donc si j'essaie de parler sur le Mali, ça sera pareil. Donc on a beau une illusion nous qu'on a là, on
en yɛrɛ kɛ parce que tant que toi quand en langue de travail c'est pas parce que le cas veut dire que ko ama bo la mais c'est ce que ça représente parce que la réalité c'est-à-dire what they say what you see is your reality c'est-à-dire mɔgɔ ɲɛ bɛ mun na o de ka réalité mɔgɔ ɲɛ bɛ mun na o de ka réalité donc si on va pas leur pardonner on doit vraiment montrer que on a compris, on ne peut pas vraiment être des sous-hommes, soit disant que la langue d'autrui sera notre langue de travail. Ça doit, en ganga bodron, en constitution qu'on a là. Moi, on nous met analyse bala, avec sabali, avec abouda souffle, naouda souffle, naoula, avec dumare la dje, akadonga fo, kabe karamadoun nege. Et je sais que ce n'est pas digne de vos personnes. Il sait que mon gars quand qui a braqué quand qui veut boire ni sigi mon nyakoro qui veut kuma souveraineté quand ce n'est pas du tout la peine. La mathématique n'est pas quantifiable. Ne ka oma, mo tchebe galontige, muso be galontige, le numéro ne ment jamais. Ça c'est du mathématique. Donc il faut cesser de mentir aux Maliens, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Donc est-ce que c'est la fin de la France-Afrique? Donc si c'est pas le cas, pourquoi le président français voyage 17 à 20 fois 17 à 20 fois de l'Afrique, mais il ne fait même pas ce nombre de voyages en France. Donc, il est le président du continent des 14 pays ou il est le président de la France. C'est laquelle? C'est à vous de répondre. Mais ça, nous, on ne peut jamais pardonner ces bandits. Écoutez, moi, j'ai encore dans ma mémoire, dans ma mémoire ineffaçable, des gestes indignes de la France qu'il sera impossible de pardonner et d'effacer. Regardez l'opération turquoise au Rwanda et regardez la partition du Rwanda avec les génocidaires que la France a protégés. Regardez aussi la partition du Mali avec les djihadistes qui ont été protégés. Regardez aussi en Côte d'Ivoire où la rébellion a été protégée, le pays était coupé en deux avec la protection de la France pour les rebelles. La France ne changera jamais, c'est comme un chien qui s'assoit toujours sur sa queue. La France ne changera jamais. L'idée d'une domination, parce que c'est ce que vous avez oublié, oui. Beaucoup de gens oublient, la souveraineté des peuples n'a d'égal et n'est valable qu'entre les pays occidentaux et entre eux. Mais lorsqu'il s'agit de pays africains, lorsqu'il s'agit de pays du tiers-monde, ils pensent que la souveraineté n'a aucune valeur, qu'ils ont le droit d'intervenir et de faire ce qu'ils veulent. Alors vous pouvez organiser des débats comme vous voulez pendant des milliers d'années, le résultat sera toujours le même, vous aurez la même France capable toujours de piétiner les droits des peuples à exister de leur volonté. Vous pouvez avoir des élections truquées pour imposer des hommes validés par la France. Voilà pourquoi chaque président, lorsqu'il a été élu, il se précipite à Paris. C'est à peine s'il ne lave pas sur les souliers du président français. Ces genres de situations vont continuer. Dans 10 ans, vous m'appellerez et vous allez avoir... Comment vont être alors, selon vous, il ne faut pas y croire. Monsieur Serge Nicolazzi. Il faut couper le cordon ombilical et le jeter très loin. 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 Voilà. C'est ce qu'il s'agit, mes chers compatriotes. C'est ce qu'il s'agit. Il ne s'agit pas de Assimi Goïta, il ne s'agit pas de notre transition, il ne s'agit pas de ça. Il s'agit que, avec trop de mains, et de l'honoré, on va tirer, Baradourin, on va tirer, ou on va fli, faut Ousubi Djanjan, on va fli, faut Bangmana, on va fli, faut Kita, Waya Konala, faut Baflabe, on va fli, faut Bafini Badje Konala. C'est ce qu'il s'agit. Il faut couper ce putain de embellicor. Le Mali ne peut pas dire que quand les Français qui veut boire arme de Nyokoro, que toi tu as coupé l'embellicor entre toi et la France. Ça c'est de n'importe quoi. Moi j'ai lu assez de livres, j'ai assez voyagé pour que quelqu'un me dise ça. Ça c'est 1 + 1 est égal à 2. Voilà la réalité. C'est l'idée de colonial français doit prendre fin. Français de Djamanae, jamana mi ye diɲɛ mara n'a ma se que a ka jamanaden a ye mɔgɔ min mara n'a ma se k'a to yen c'est la France seulement dugu bɛɛ ye dugu wɛrɛw mara bɛɛ y'i yɛrɛ ta. La France ne peut pas laisser les gens qui les ont colonisés, mais ça va pas chez les Français. On mange CFA. Pourquoi? On parle leur langue.
Pourquoi? On nous embête. Pourquoi? Ils créent des terroristes chez nous. Pourquoi? Ils voyagent 17 à 20 fois dans notre pays. Pourquoi? Donc la France, l'Afrique, les 14 pays appartiennent toujours à la France ou quoi? Et puis le Mali qui a dit qu'il ne veut plus la France et le Mali dit que la langue française va être notre langue de travail. Il faut pas inciter nos intelligences, nos chers compatriotes. Vraiment, président Tatrou Kain, Simbo Dakantri, Atatrou Kain, Simbo, vous êtes trop fort pour ça. Les gens qui sont en train de te conseiller, c'est moi qui dis Dante, ils ne sont pas à votre hauteur. Que cela soit très clair. Il ne faut pas prendre ces petits jeux. Il faut sortir par la grande porte. Il sait qu'à Francis, quand il y a un braquet, quand il y a Assimi Goïta, moi je vous aime plus que tout le monde. Moi aussi, je supporte que tu me n'es mais me tiens blindé ne fait Assimi Goïta. Ni ni que, cela veut dire que il y a bassa coûté, mais il m'a canté. Il faut écouter ce qu'on vous a demandé, il faut faire ce qu'on vous a demandé. Ante Francis quand fait en charia konala, c'est très simple que cela. A kera lao, a bora la ka baon, a bena bola ka baon, munu men ngara kan fola, anabe ngara ke, ay ke ngara klenuni, aka ke ngara jeli ere horonyadi, nabe jela ke ake jeli horonyi, aka na jela ke galunkan, kabe boka malen dou nege, na ke anta yafawi. Ça c'est pas notre Malikoura. Voilà, on met Malikoura de fait. Que cela soit très clair. Assimi Goïta, il travaille au et moi je sais que tu vas faire ce qui est bon. Il y a un doré, ni Djonyaina, ni Baradjoui, ni Derani Baradjoui, en bâtiment. Nous on se souvient de 1929, on se souvient de 1921, on se souvient de 1934. Nous on n'a rien oublié et on ne va jamais oublier. Vous êtes très jeunes pour faire ce genre de erreurs. Simbo Dakantigi. Et je vous fais confiance. Donc, Malien ou Yemoufié, ok, Djinamoure Mafoyan, Machallah. À l'ère des infos pertinentes, moi, Dante, j'ai fait mon analyse. Vraiment, félicitations à Assimi Goïta pour vraiment que, ni à déterminer. Allez, président Maboki Wassouna, Américain ou Réunion, ou Borakafo, tellement qu'il est humble. Parce qu'il a fait bien que le Mali n'est pas un pays de s'amuser avec. Assimi Afo, qu'on voit quand tu es coulangare, quand tu es aussi brava, quand tu es Roland. Donc, voilà, Américains ont des Bora ou Srana ou Yafo. Donc, les bons Maliens, Abadon a fort, comme c'est que beaucoup mal, qu'à son mandat d'injustice là. Parce qu'il n'y a qu'une injustice qu'elle est, ne peut qu'à Malien Dimbe de Kama. Ne peut qu'à fond Malien Dounyana, ou qu'à Word Dougourela. Ne peut qu'à quelqu'un Dondo, ou Malien Dungan ou Jamana Kono, ou qu'à Word investisseur ou qu'à Jamana Kono. Ne peut mon fournier, même Tony Jamoune Blanc en risque. Mais ma foi, parce qu'il n'y a pas de Jamana là. Je crois à mon pays. Bien vrai que notre justice n'est pas aussi 100%, mais je crois au Mali. Donc, on a nous allons investir mal là. Ni à la dingue chaud, mais comment motivation donc, mais vidéo ira, moi me la motiver quand nous fabara. Et je vais continuer à faire ça. Parce que les boulot, JFM bébé ban, faut aller comme masakelia. Mali soeli abe ban, mo dakanteo, mo balade dou. Ni mo flam mo nani fakasi sa kola dron, to be clé. Parce que mo cité se fait ça. Ni a obe soeli ke, j'ai des cadoué. Nous a ko mo be saf mo soeli là, abe ba dabla. Nous avons dit que nous avons que cela soit très clair. Dakantigate, et c'est-à-dire ce n'est pas quelque chose qui est gangréné dans eux, c'est pas comme un mena au thé. Il veut me nani mo saba fakadron baby clé. Il veut me duru mo étant kobla samwan kasola dron baby clé. Baby clé parce qu'il n'y a même que zo avec fait viri mais ni zo ay ko na bolo tara allez c'est ka bolo a beni subhanahu wa ta'ala te men kali Quran attaquer et mon Amérique mo te mo balake Amérique ni mine la manona kola no fédéral le dika état fédéral serait mouné 10 ans John me fait comme mulbala que santanga black ka bo dien kono qui veut faire ça ou l'Amérique baby clean il ne faut qu'on wolo so baby clean il ne faut qu'on régler qui est fou donc ne pas donc assimina ninke mais aka telia parce que soubrate il n'a qu'à prendre soin de 10 personnes et les restes vont suivre. Il n'a même pas à prendre à tout le monde. 10 personnes vont être assez comme message. Wallahi billahi sumatalai. Donc, mécanique be foyo mouni là. Ame kuma la comme bi ou ye badji fene fere de. Badji fene fere là. De ba ko comme klongere là. Wallahi billahi ou ye badji fene fere. Ou ye badji fere. Badji ma fere drone ou ye soba sma fere da kono. Dongo ça dit dongo la kira wala inte yela kula a benate uya baji feri uya bako jugroni a baji uya feri de uya kabrudo feri ka misiri feri ka kabrudo misiri ka sugu feri morebe tukuni kabrudo feri la misiri feri la sugu feri la sisa utara baji de feri
ka aéroport fene firi aéroport do firi la depuis autant o be ka aéroport fene kɛrɛfɛla fene dɔw be kɛlɛ lo la sisan u taara fo badingɛ u taara badingɛ yɛrɛ u taara baji de firi mais ça o ma se ala ka la dɛ mɔgɔ se ka n'i bolo sene ma ne ni ka prévu be yala la a ye nin mina k'a faru a ka dɔn bɔnni da nin yɔrɔ in ye bakɔnɔna de ni ba fara yɛrɛ ji bɛna fo kun in na fo an yɛrɛ bolo ka taa an ko ba la an période min na sa fitini bɔra pour que an ka se ka jigin ji la ka taa an ko an fa an ka musokɔrɔbaw ka nɔgɔ sɛnɛlaw fɛnɛ don ni ba yɛrɛ fara olu tɛ nɔgɔ yɛrɛ sɛnɛ an bilen an ka musokɔrɔbaw ɲɛ b'u la komi ɲɛ b'u la cogoya min na u b'u ka dayirimɛni ɲini ka ɲuguw tigɛ pour que u bɛ se ka feere cogoya min na pour que an ka nan duman dun mais ni ba yɛrɛ fara yɛrɛ musokɔrɔbaw tɛ se ka nɔgɔ yɛrɛ fɛnɛ sɛnɛ bilen u bɛ bɔ yan parce que ni ji fara ji bɛ yɛlɛn trop comme an ɲɛ b'a la cogoya min na kɛnɛ de don kɛnɛ lankolon de don ka taa fo yan fɛ bon a projet bɛ mɔgɔ min bolo k'a amorcer u b'a projet bila c'est ka di quoi a tɛ se ka feere fɛn min don bɛɛ ɲɛ b'a la fɛn dogolen tɛ dugu de ta don comme ɲɛ bɛ dugu jeunesse la cogoya min na denmisɛnninw bɔlen don cogoya min na jeunes bɔlen don motivés bi kojugu yɔrɔ in feereli a ka jɔ an bɛ mun ɲini an ka autorité min b'a ɲɛma o ou bien an ka dutilaw de b'a ɲɛma o u k'a jɔ. Effectivement ɲɛ bɛ muso kɔni baden na minnu bɛ ka sɛnɛw kɛ kɔnɔla la yan nɔ bon sisan ɲɛ bɛ effectivement bordure fɛnɛ la o kɛlen don ka spacement da fan bɛɛ fɛ an b'a essayer sisan n'an sera ka kuma di muso ninnu ma ninnu de b'a la donc minnu bɛ nalen an fɛ yan mais ninnu de tun ma kuma fɔlɔ donc an ka essayer an ka kuma di olu ma fɔlɔ comme olu de bɛ ka baara kɛ nin yɔrɔ in kɔnɔla la yan nɔ. An sɔgɔma. Alors ne ba an b'i fo i ka jaabi la parce que an ko k'i ka kuma micro la i ko problème t'a la an kɔni ɲɛ b'a la aw birilen bɛ sɛnɛ la nakɔ sɛnɛ la yan nɔ et puis an ɲɛ b'a la fɛnɛ spacement kɔni dara yan nɔ k'u bɛ fɛ ka yan yɔrɔ feere k'a di dɔw ma donc jumɛn de bɛ aw bolo ka fɔ. Jumɛn b'an bolo ka fɔ u nana kɔni u y'a amorcelen ka bɔlini don a la k'u bɛna feere an bɛ yɔrɔ nin sɛnɛ a bɛ san 30 san 40 bɔ an baw de tun b'a sɛnɛ ne yɛrɛ ba de tun bɛ nakɔ sɛnɛ ne ba ɲɛ tɛ yen bi ne de bɛ n ba place la an bɛ nakɔ nin sɛnɛ a mɛnna de ya badingɛ kɔnɔna yɛrɛ de a bɛ fa yɛrɛ de baji yɛrɛ de don a n'u ko k'u b'a feere kɔni dugutigilakaw dɔw nana u bɛ ka amorcer ka feere an taara kɔni u bɛ ka feere kun kelen kɔni na awɔ. Mais a fɔra ko ni san nana ko ji bɛ yɛlɛn ko ka taga fo siraba in niveau la est ce que o kuma ye tiɲɛ ye. awɔ ni ba san nana ji bɛ se fo yan i bɛ binjuni nin na ji bɛ se fo yen. mais o bɛɛ la o bɛ k'a feere. awɔ o bɛɛ la o bɛ k'a feere. D'accord donc ne tɛ jugu la faama minnu b'a ye ni bɛ samiya dɔn faama olu b'a ye nka olu b'a dɔn k'a san an yɛrɛ ka faamaw don ne tɛ jigin a feerebagaw la dɛ ne bɛ jigin an ka faamaw de la. D'accord effectivement ne b'o de fɔ. Allahu akbar maliyɛn denw a ye nin ye dɛ n tɛ yɛlɛla quoi n diminen don a bɛɛ n'Ala na kira cɛ c'est à dire n dabali bɛ ka ban quoi donc sɛbɛ yɛrɛ la Fatu Dugure o ni Fatim ninnu mɔgɔ minnu vraiment aw tulo bɛ n na Jakite vraiment nin ko bɛ ka se niveau dɔ ma il faut que cela prenne fin an se k'an sigi an don o don ka kɛ an ka président commentaire ba ye ka kɛ an ka transition commentaire ba ye ka tila ka nin ko sugu ninnu ye a bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ vraiment il faut que cela prenne fin ça c'est pas sérieux baji fɛnɛ k'o fɛnɛ feere n ka cɛ kaburu don ni misiriw ni fɛnw vraiment il faut que nin ka dabila parce que sɛbɛ la nin bɛ kɛlɛ gɛlɛya trop mɔgɔ ma nin bɛ kɛlɛ gɛlɛya mɔgɔ ma surtout an minnu bɛ kuma yan vraiment i bɛ kuma i b'a essayer k'i modestie mais vraiment c'est de la honte hali ni lamɛnli a bɛ mɔgɔ la tɔɔrɔ a ye musokɔrɔba yɛrɛ kumakan na mɛn k'ale tɛ jigin yɔrɔ feerelaw la k'ale bɛ jigin faamaw de la e m'a dɔn nin ye manamana ko ye donc maliyɛn minnu bɛ k'u jɔ k'an ka taa dɔɔni dɔɔni il faut que a ka maloya kuma dɔw fɔli la quoi anw ye IBK gɛn ko parce que ko nin bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ Assimi nana denmisɛnnin biɛnkɛnɛ i y'a faamu il est branché a bɛ t'i sigi ka thé min gɛrɛ na bɛɛ ɲɛna il est branché a bɛ dugu kan bɛɛ dɔn il comprend tous les lingots il a moins de 40 ans nin bɛ ka kɛ o fana ka régime sigilen na vraiment c'est pas du tout sérieux aw dun ko k'an ka fɔ ko Mali kura ne Dante yɛrɛ jigi dalen bɛ Mali kura kan n bɛ ka ko sugu bɛ kɛ n ko immigrants ka don Mali kɔnɔ masa min ye Ala ye don o don six barabila de bɛ kɛ sonyali la vraiment il faut que jeli tɛ maloya mais o ye jeli lankolon de dɛ jeli ɲɛnama bɛɛ bɛ maloya mais a temara bɛ mɔsi vraiment il est temps que qu'on soit très sérieux an ka bɔ nin ko sugu ninnu kɔnɔna la nin tɛ jamana ɲɛnama ka baara ye quoi Mali sonyali ko bɛɛ da se ka bɛn kuma kelen ma quoi donc Ala k'a mɛn tulo da an ma mais u ye baji fɛnɛ feere n bɛ sa o ma se Ala ka la n y'a video k'a la a y'a lamɛn donc maa si kana se ne ma maa si kana don ka nin basa bɔrɔ ye o de ne ko n ka anw minnu bɛ ka Assimi supporter baara gɛlɛmanba de b'anw bolo parce que n'i ma tiɲɛ fɔ i bɛ nkalon tigɛ dɔrɔn i b'i kɔsi mɔgɔ b'a fɔ e k'a lajɛ a tɛ ka tiɲɛ fɔ hali mɔgɔ minnu bɛ ka bɔ ka essayer ka kanko k'a bɛ maliyɛnw ta vitesse la parce que a bɛ k'o de kɛ a bɛ vitesse de la maliyɛnw bɛ ka ne wele tuma bɛɛ k'aw tɛ ka tiɲɛ fɔ
aw bɛɛ de ko don aw fɛn bɛ k'aw munumunu kanko da la aw bɛ tila dɔrɔn maliyɛnw bɛ ne wele téléphone na k'aw bɛ ka nkalon tigɛ k'aw tɛ ka tiɲɛ fɔ u bɛ maloya aw ma de donc n bɛ k'a fɔ aw ɲɛna aw minnu bɛ k'a essayer k'a bɛ a fɛn feere a ye sabali aw b'aw yɛrɛ dɔn a ye sabali mɔgɔninfin tɔgɔ b'i yɛrɛ ɲɛ mɔgɔ bɛ sa k'i tɔgɔ to donc vraiment il faut être très conscient avec vos délibérances tiɲɛ fɔ o de bɛ laban Mali justice c'est pas du tout bon hali bi n tulo bɛ fɔnba la a bɛ k'a kɛlɛ kɛ et c'est k'a fɔ i ka jamana i b'a jɔ fɛn 4 fɛn 5 de kan dɔgɔtɔrɔso kɛnɛya k'a sabati 2 ka kalan k'a sabati 3 ka sécurité k'a sabati 4 ka fantanw ka kɛlɛ kɛ ka sariya k'a bonya n'i y'o kɛ jamana bɛ yuguba parce que bɛɛ bɛna ka na investir jamana kɔnɔna la mais masa min ala ye fɛn 4 sécurité bɛ ka sabati an bɛ ka santé investissement bɛ ka k'o la jamana tun bɛ ka baara kɛ masa min ala ye fɛn min b'a to nin bɛɛ bɛ kɛ cogo min na n'o ye mɔgɔninfinw ka justice ye n'i b'a fɔ ko bon n ka kɛnɛ nin na n bɛ ka taa dɔgɔtɔrɔso la n ka kɛnɛ nin na n bɛ ka taa kalan na n ye kalan kɛ donc n ye nafolo min accumulé mɔgɔ tɛna se ka bin kan ka n'a minɛ na a bɛ k'o ta à légèreté n'i ko k'i bɛ da mɔgɔ la Mali kɔnɔ mɔgɔ tiɲɛfɔbali dɔw bɛ bɔ k'u jɔ k'a fɔ k'i ka taa dɔɔni dɔɔni ça c'est de la honte il faut cesser de insulter les intelligences de Maliens Assimi Goïta il faut vraiment vous occuper de la justice malienne n'u tɛ se k'a kɛ i yɛrɛ k'a ta i ka bila i bolo la i ka k'i ka baara ye parce que jamana ɲɛmɔgɔ fɛnɛ ça c'est part de la diligence ne ka baara yɔrɔw la ni ne ye mɔgɔ dɔ bila baara la n'a tɛ ka baara kɛ ni mɔgɔ bɛ k'u plaigner ne yɛrɛ bɛ baara in ta ka kɛ n ka baara ye parce qu'à la fin du journée c'est mon nom. Chaque fois on parle de la justice malienne, on parle de Assimi Goïta, Semo Dakantri. Quand la justice malienne elle est bonne, on dit que Assimi a réglé la mauvaise justice. Si c'est mauvaise, on dit c'est la justice de Assimi Goïta. Donc, moro et kunte di a kuntigi ko, ni ne kumene bolo kada awma surkati konala into next time.